Wolomasiri tabaw ka dagatigi Elize Jean Daw ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye an ka sɔrɔdasiw ka wulikajɔ ni cɛsiri n'u dɛmɛbaaw ka baara o hukumu kɔnɔna na, dugukolo ko n'o o ye k'an ka dugukolo bɛɛ lajɛlen minɛ ka d'an ma k'a k'an sago ye, baara minnu bɛ ka kɛ wolomasiri tabaw fɛ kunun ko min ye Sikaso mara la, kibaruya sɔrɔla sa k'a fɔ ko banbaanciwale juguwale kɛbaa maa caman minnu ka marifa jugu u tun bɛ munumunu saalo la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la JNIM ani FLA maaw olu don. Minɛn minnu yer'u bolo, o kiimɛli kɛlen kɔfɛ ka jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɛ, armée ye wulikajɔ kɛ k'o minɛnw bɛɛ lajɛlen n'a tigiw bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na wulikajɔ senfɛ min kɛra ni pankuru ye. O waati kelen na, Sunsankaw fɛ yen, n'o ye Sunsan kungokolon fantanbada min bɛ Joyila mara la, gosili wɛrɛ fana kɛra yen. Banbaanciwale juguwale kɛbaa caman ni kɛlɛkɛminɛn tun b'u bolo, olu fana bɛɛ lajɛlen gosira o ko in senfɛ. Kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ duguma, olu y'u wasa don maaw la, maa minnu ko k'u b'u senfa Andarabuka ni kɔrɔn n'a kɛɲɛka fɛ sa, n'o ye Menaka marabolo kɔnɔna na yen. JNIM maaw kɛlɛkɛminɛnw fana yer'u bolo yen fana, kɛlɛkɛminɛn minnu dawuli ka bon kosɛbɛ. Nka armée a ka wulikajɔ n'a ka se hukumu kɔnɔna sa, a y'olu fana bɛɛ lajɛlen bɔ baara la ni pankurun ye. Wulikajɔ ni cɛsiri kɔni bɛ to senna sa Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Maaw n'u bolominɛn lakanani, wolomasiri tabaw ko ko u b'o la su ani tile, dugudenw ka to senkɔrɔma dondoli la yaasa baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Falaye Segu marabolo kɔnɔna na, n'a ka di a fɔ ko Segu bakɔfɛla la, nin y'a waati damadɔ ye min ye kamalenkaw ye, olu kɔni ka dugu filenkolon cira k'a dakolon ci. Wulikajɔ in a sɔrɔla mun fɛ? Banbaanciwale juguwale kɛbaaw olu de nana ka na sɔrɔ sa maaw bɛ sɛnɛ na, ko f'olu ka sɛnɛ ko k'o bila pewu. Min ye musow ye, k'olu ka taa burumusi don, ko ka baganw ko ka olu dabɔ bin na pewu. Maa fila min nan'o fɔ Falaye, o fɔra Gwa min mɔgɔw ɲɛna, olu y'olu minɛ k'olu bɔ baara la pewu. O kɛlen kɔfɛ, min ye banbaanciwale juguwale kɛbaaw ye, u nana dugu in kɔnɔ ko komi ko min kɛra ka ban k'o banna, an ka yafa ɲɔgɔn ma, an k'a lajɛ an bɛ se ka sigi cogo min. Ninnu ɲinɛnkolobaatɔ Falaye, u nana dɔgɔkun kelen kɔfɛ ka dugu filenkolon ci k'a dakolon ci, a bagan n'a ɲɔ n'a malo bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ cɛ ka taa dugu wɛrɛ la tuguni. Kamalen bilama, maa si tɛ se ka tɛmɛ a fɛ. Min ye Samanfilalakaw, olu kilomɛtiri 5 de b'olu ni kamalen ni ɲɔgɔn cɛ. Olu y'a jira sa k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ, taa ni ka segin sugujɔw bɛ se ka kɛ cogo min na kamalenkaw fɛ yen. Maa minnu bɛ yen n'olu bolominɛnw minɛna, n'o taalen bila dugu wɛrɛ la, o dugu fɛɛrɛ ka sigi yaasa banbaanciwale kɛbaa ninnu fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ la cogo min. Togolo Masina marabolo fana kɔnɔna na, a bɛ waati jan bɔ, olu banna ka bɛnkan ta Falaye. Bi bi in na, banbaanciwale juguwale kɛbaaw k'olu ka dugu bɛɛ lajɛlen tigɛ, maa si tɛ se ka bɔ ka taa dɔgɔjɔ la. Dugudenw hali da dumuni sɔrɔli o gɛlɛyar'u bolo. Welewelemada kɔni u y'o kɛ ka ɲɛsin fanga tigilamɔgɔw ma, u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na. Nin ye gɛlɛyaw ye minnu bɛ Segu marabolo ni Masina bolo fana la. Segu bakɔfɛla la, Samanfilanakaw kɔni u ma se olu ma, nka u ko nin ko bɛ cogo min, ni fɛɛrɛ ma tigɛ, ni duntulu banna, gɛrɛ bɛ kɛ muntulu la dɛ. A jɔrɔna kɔni bɛ u la, hali n'o y'a sɔrɔ u tɛ ka se olu ma, sabula u ye ninnu ɲinɛnkolobaatɔ to cogo min, u kana n'o ɲɔgɔnna ta ka ɲɛsin u ma. Kilomɛtiri 4 o de bɛ kamalen ale ni Samanfilana ale ni ɲɔgɔn.